Mama and the way, then you don't believe it. No, you brought it. You brought me that. I think we get a good mama. Those of them, those manato. Musoro Geneva inise. Niye tuzo jansa tafesa. Fini sutra alaka sutra de kayari la rataje. Kadoki bora dozoro emanyu dozoro. Seba.
jɛnɛ fɔ dɔrɔn sisan denmisɛnw ko tɛ dɛ nana ni k'i ye kulusi ni bile k'i ye mɔgɔ la o tun ye jɛnɛ nɔ ye muso min tun tɛ se jɛnɛ minnu na fɔlɔ fɛɛrɛ tun b'i minɛ koliba dunun fɔ ka dɛ sayabi mugu dun sa tɛ dɔgɔdun na kɔkɛ ne sɛbɛ don ni ma sugɛ i barika sogo caman na ye jɛɲɔgɔn tɛmɛnlen na kɔrɔ sisan ne sɔrɔ burukina ye dɔrɔn ɲɔgɔnna don ne tun tora la fiɲɛ kuma naani tun bɛ diɲɛ na 7 don dɛ ne tun bɛ 4 dɔrɔn fɔ ne tun b'o fɔ nkɔnifɔw ye u tun b'o fara nkɔnifɔ kuma kan feeretalen kɔnɔ dɔ suta muso 7 n'i y'olu jɛ k'u bila so kelen kɔnɔ ka datugu olu da la masa ala dun ma kuma tɛ foyi kɔkɛ bana mana bange bozo mama na dai wele woyi ni se dozo woyi ni se abo sema baro bedia nagadu nuni be kadamana sebidemana nakoke nimenge dozo no fe na mokeso do me doga duro ni kuma mi mo fa mamalo lende danso mana wele dugukolo sanfɛ n'olu welela yɔrɔ yɔrɔ a bɛ fɔ ko biro fasoba o tɛ fɔ kuma tɛ a f'i feerekolo k'a dɔn. ni ko. o kosɔn don o don n b'a fɔ n ka kalandenw ye o ni mɔgɔ ma sa i ma ba dilan la n'i ma dimina mɛnɛ ala t'i dɔn dɛ k'i k'a ye nkalon k'a la t'i sɔn a ma. kɔkɛ jɛni sogo filɛ murubilen filɛ ni tigɛ yɔrɔ min ni k'a tigɛ ye ni ne ni dabali ka kɛ i ka sɔn dabali la ni ne ni sogo ka kɛ i ka sɔn sogo la ne kɔni tɛ magari donso la kuma tɛ ne badenkɛ ma. Wait,